ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la sara ga jugu bomori tenya wele la الحمد لله الكائل في محكم تنزيله ادعوني استجيب لكم ثم الصلاة والسلام على خير الانام محمد بن عبد الله وعلى اله طيبين ام بدين تبسر فلا جباو ملكنا ملكو كان كوفو كا ولي من سانغني واتي او كان دليل امبي على تنو على من كو كورن باكو كان كا ولي ابي انجابي شيني نما كو ني الله فاكا كدافع ولا سهير مكا محمد كودو اني اسمو سنما علي من كو اكا كما كان سنما ولا ني ادم دين فاتورا كبا اكبارج من بلا جلمبي جو فنا كرا سباي او دويني ما من ترaka wulu de nyuma tuiko walma furuke nyuma furu muso nyuma jenyogo nyuma kalande nyuma olube ala wele minke itogola kasrakate mbo itogola o hinebi isoro bi wajuli kene kono ambawla dunya kafo ambi faba kono sigida flana kerenkereni ala musablentu kono kasangani anga musokoroba sanuma Suleiman Traoré ani banantene keita ladado adeun madam Haidara Nasun Traoré kafara abalma uka ku tegadi islamia de meto jekulbambe jiya kono jam'iyatu ansarudini obolo farambe musablentu kawfi be hinayini kene sigi ninga nyeshi chokoroba sanuma ni musokoroba sanuma ni alislam shu kelenkele na bela jilema yinanta yin lada timera ka be marsi kalo sungolo kono samba fla ani mugani woro alislam jama kene sheria bara inundona ni bismillah li kanye ma ba welele unfe anka je ankulu sheria nyoko fe ame fulira fi ankara mokoma namu Usman Sherifu Marani Haidara namu madani de ka foni kene ka barkada namu bastan de ka foni kene ka barkada namu nanjo folike namu ame folila se aywa anja tuguma namu ka dugutugo ka folike ka almamu ka folike namu no folikera namu ama anja tugufu namu papu na balma munu ye kenen sigi namu ambe foliku ye ka barka dakuye namu sanwo so bini kena sigi ka hina se musoroba ba namu ani tokoroba namu wala ni on nyama kala wona kenaka ambo folika ko barka dake amma ala deli ala ka kena barka do kenena amin annana aljina nyini min kama namu allah taala ka no ani salama bela amin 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 yalla do firdausi ala ka no ayi amin ni mo mo kesri ka dinana allah subhanahu wa taala ala ka farawu ko amin amin kala ala shefu ke namu shefu usman madan haidara amin ala ka barka do ashila amina ala ka barka do ashila amin mama tubla ko ala kana be kanda amin amina bismillah assalamu alaikum asle na harala ya rabbi ala kan shi harala amin am ko ko folike ya sababu mafo namu karam ka Sheikh Usman Madan Haidara namu o de gara sababu e kan be fara nyogon ka koroni tlebi ka kan bayan fa e be fara nyogon nga do dagele ka bo dagele aljina yini ko so ore ya anton yoro ina anno o kofe abe foli keren ka la se nasu mo bela jenema o lu gara sababu e kan bare sidi kenaka anga tubu no fe ka waliya abe ala de ya rabbi ya madum bi kenen kono ala ka hine ka se fadi ban islam bela jenema ala ka yere yoro e Allah ala ko ka ala ya bunya ko ami Sheikh Usman Madan Haidara fu akan shido me amet sukuna bulu mun kama aljine ni koso ale de jena yera ko ka ni fere ka di jema je ka se ka labe ni mu ya ka kuma kan korodo to bado ka ko aljine bi ma dika sabal ko adika munu ko adika chesiri ko ami ala de ya rabbi allah dine bi de ministros fefe ala ko no ya anyi alhamdulillah rabbil alamin ankara mo alhaj gausu kiyasu jara ni ale jamiatan sardini la silikela baye misigero benendo bamako ma ay la sili bakanye ni kenen ko ka konsirifu na ligne ankaje anko shiri anyo fe alhamdulillah alqa'il fi muhkam tanzilihi kullu nafsin ذائقة الموت
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أحيا القلوب بعد موتها وعلى آله الطاهرين الطيبين عدد نعم الله وإفضاله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جرا أما يني على في على كادو أنا يركون توروتشي على صوم هذا ما دنيا تورو أني فهم فينو بكسبب ويا كامبو على كو كامبو هذا ما دنيا نيمونكو على كادو أنو بيتشي. آمين آمين آمين. أما سيني الله تعالى تقو بركة ماي ألمي هنا باتي هنا كرنكرلين تجدو أمي على تنو ألمي واقع قرآن كنو على نيوني دا كابلا جلمي ساينة مكاني سايتشي على بان لا جربي ني توروي أني هري كالاجي أمنا مونكي kikado koy mana ketuko tuko wa ilayna turja'un abe segi alay nema koy milaba alay nebulu bele bele koni ala amanyini fe ka kishi ani nema ani barka iko ke an kuntigi muhammadu ka ala so anasu mo sanmo kaka Muhammadu mi dusukun salen kɔfɛ a y'u lakunu ni ɲumanya ye ni dugumakolo saniyalen ni baara ɲumanw ye ni jogo sanumaw ye mɔgɔw jogi tigɛra maa mun na k'olu tɛ ɲuman kɛ Muhammadu y'u kɛ ɲumankɛlaw ye. Allahu Akbar. o tɔgɔ bɛ fɔ diɲɛ waati bɛɛ ani sanga bɛɛ ka sɔrɔ u ka kunu o kun ye dibi ye. Nga Muhammadu y'u kɛ maa ɲuman ye. O Muhammadu kelen ka baara bɛ ka baara kɛ tan ka dusukun la ɲɛnɛmaya ka bila ɲumanya kan. An b'a ɲini Ala fɛ an dusukun Ala k'u la ɲɛnɛmaya ka dusukun ninnu nɔrɔya fɛn na fɛn min ma an nafa diɲɛ ani lahara a n'a somɔgɔ sanumaw ani mɔgɔ o mɔgɔ n'o sɔnna ka tugu kɛra n'a somɔgɔw kɔ ka ɲumanya kɛ fo ka taa se lahara don ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen ye o la. Amina amin. O kɔfɛ bi le 7 mars 2026 ka bɛn sunkalo tile 18 ma an bɛ Kɔnɛbugu la n'u b'a wele ko Musa Bilentu. An bɛ fɔlɔ ka dugutigi fo ka dɛmɛbaaw fo ka tila k'an ka alimamuw fo ani an ka dɔnnibaaw an ka faama minnu bɛ nin quartier in kɔnɔ an ka foli b'u ye. An bɛ foli lase an ka ɲamakalaw ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn n'u tɛ ko min na o ko man di. O kɔfɛ nin quartier in du bɛɛ an ka foli bɛ lase u bɛɛ ma. Hɛrɛ min bɛ du ninnu kɔnɔ Ala ka hɛrɛ caya Ala k'a du mɛn. Ni tɔɔrɔ bɛ yen an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin k'a bannen. Ala ka nisɔndiya n'an ka kɛnɛya ye. Ni o ye an bɛ foli lase Bamakɔ bɛɛ ma ka tila ka nabagaw fo an ka surafaw bɛ kɛnɛ kan
n'olu yera kɛnɛ min kan o kɛnɛ in basigi bɛ yen. a banna pewu siga t'ale la. القرب من أهل التقوى سكينة القرب من أهل الفضل طمأنينة. Allahu Akbar Jara. ne e sigiyɔrɔ bɛnna maabaw sigiyɔrɔ ma ka gɛrɛ maabaw la kira mɔdenw na o ye hakilisigi ye o ye maafagoya ye. siga t'ale la wallahi. cɛ dɔ bɛ yen nam a ko k'a b'a ka du feere mais ale ka du misaliya la o ye 10,000 ye nka sigiɲɔgɔn min b'ale kɛrɛfɛ o kɛrɛfɛ sigi k'o ye 1,000,000 ye. Allahu Akbar a mɔgɔw kamana ganna e bɛ ka du de feere wa walima e bɛ ka sigiɲɔgɔnya de feere. Allahu Akbar b'a bɛɛ feere. a ko ne filɛ maa min kɛrɛfɛ nin ye kɔngɔ tɛ ne minɛ k'an to a kɛrɛfɛ. ayi o tɛ kɛ. fɛrɛ tɛ ne minɛ k'an to a kɛrɛfɛ. ayi abada. ka ne to a kɛrɛfɛ n jigi falen don a ka tɔɔrɔ tɛ se ma ayi bonya ani karama. a banna siga t'ale la. a ko ni maa min bɛ ne ka du san karisa sigiɲɔgɔnya fana i b'o san ka fara a kan. Allahu Akbar Jara. a bɛ ka maa min fɔ k'o ka sigiɲɔgɔnya ka ɲi o tulo donna kuma in na o ye fɛn d'a ma a ɲinɛna ka du feereli kɔ. a banna a ti feere a yɛrɛ bɛ to a kɔnɔ yen gɔdɛ. maa ɲuman fɛ sigi bɛ tan de. ka sigi maa ɲuman fɛ a bɛ n'a fɔ maa min sigilen don parfum feerela kɛrɛfɛ e ni kasadiya de bɛ ɲɔgɔn na. ayi ma bɛɛ a ka ɲi. o la sirifu olu ka juru bɛ an kana tant que i ye silamɛ ye sirifu ka juru b'i kana. Allahu Akbar. ne ka kuma tɛ nama n ka kuma tɛ. wallahi o tɛ. ala de ko kuranɛ kɔnɔ ko la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba. tɛ taa ye belebele. e ko i ye silamɛ ye i bɛ seli i bɛ su ala kira ko e mago bɛ alijinɛ na alijinɛ min n'i tɛ sɛgɛn a kɔnɔ kɔngɔ t'i minɛ a kɔnɔ minɔgɔ t'i minɛ a kɔnɔ fɛrɛ t'i minɛ a kɔnɔ alijinɛ min i dumenen don a kɔnɔ de bada bada. i bɛ k'o sɔrɔ jɔnni sababuya la Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. salim. ala kira ko o sara in san'i ka se lahara i ye min kɛ ka jogoɲumanya min ta o jogoɲumanya in b'i balo hɛrɛ kɔnɔ. wa ibadu rahman allazina yamshuna alal ardi hawna. Allahu Akbar. ko n'i bɛ ala ka jɔnw ɲini olu bɛ balo dugumakolo in sanfɛ o hakililatigɛlen don n'u jogo ye o hakililatigɛlen don n'u ka danaya ye. ɔ jɔnni y'o si ma e ye kuranɛ dɔ jɔnni sababuya la i ye seli farida 5 dɔ jɔnni sababuya la sunkalo min n'i b'a sun jɔnni y'a f'i ye. o di a joona. o tɛ kira Muhamadu ye. o don belebele. a ko n'i ye wari d'a ma n'i ye sanu d'a ma i mana fɛn fɛn k'a ye k'o t'ale ka kiraya sara bɔ wa a mago t'o la. ko mɛ ale somɔgɔw kanu k'i k'o yira kɛ u fɛ u ka hɛrɛ o k'i ka hɛrɛ ye u ka tɔɔrɔ o k'i ka tɔɔrɔ ye i jija i ka juguya kana se u ma k'o y'ale ka kiraya sara ye. an t'u sara sɔrɔ nka an bɛ gɛrɛ u la k'u barika ɲini k'u ka duwawu ɲini n'an ka ŋaniya ɲumanya ye. o la surafaw minnu bɛ kɛnɛ kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'u lahɔrɔma ye an bɛ kuma bi n'olu lahɔrɔma ye an bɛ ka balo bi n'olu lahɔrɔma ye bi mɔgɔw bɛ ka anw nege minɛ bi ni sirifu lahɔrɔma ye. an badenw o tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ bɛɛ n'a sigikun don. n'i ye jama welelen bi
ko an ka sigi bi waajulu bɛna kɛ wallahi maa dɔ de ye baara dɔ kɛ k'a kɔ don Allahu akbar maa dɔ ye ɲumanya kɛ k'a ka du jɔ k'a faso jɔ k'a denw lamɔ k'a bila nafa ɲuman sira kan wallahi ka tila ka taa da i n'a fɔ fɛn ma kɛ wallahi o gɛrɛmasa an ka cɛkɔrɔba ba Solomani Tarawele an'an ka musokɔrɔba Natɛnɛ Keyita olu ka soma yɛlɛmani ka anw ka diɲɛ in to wallahi ka t'u da kaburu kɔnɔ u lafiyalen u n'u daba Ala wallahi u b'o bolo kɔnɔ o de kama an ka kuma daminɛ wallahi Ala ko wa ilayna turja'un ko a bɛ segin Ala ma nin kuma in nin kan ka bɛɛ sɔn hakili la i kun bɛ Ala min bato sani i ka sa wallahi i kun bɛ sinji tugu Ala min kama i y'i ka denbaya ladon k'u bila sira Ala min kama e bɛ ka sunkalo sun Ala min kama i bana walejugu bɛɛ la Ala min kama o Ala ye nin ko don wallahi o ko don belebele n'o y'a sɔrɔla tiɲɛ yɛrɛ la e bɛ ko Ala ye ne bato o Ala ye hinɛ masa ye makari masa don ko e bɛna taa di o Ala ye ne ma o tɛ hakilisigi ye wa wallahi o don jara o don o ye hakilisigi ye dɛ wallahi o don o la nama an ka cɛkɔrɔba an'an ka musokɔrɔba bi olu sababuyara kaburu kɔnɔ su ɲumankɛlaw u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don bi Allahu akbar ani kadisa ɲɛnɛmaya ye sababu ye wallahi sababu don o la an bɛ Ala deli nin kɛnɛ in bɛ sigi kun dɔ kama a ka di bɛɛ nin kɛnɛ in ka sigi tɔgɔ la i balolen kuma tɛ i salen ma wallahi nka jɔnw dusukun bɛ Ala bolo a b'a tigi bolo nka Ala bɛ a ɲɛsin maa ma maa min y'a ja a banna pewu siga t'ale la o la an b'a ɲini Ala fɛ an ka cɛkɔrɔba ba Solomani an'an ka musokɔrɔba Natɛnɛ yarabi u danbɛ nɛɛma min na Ala ka caman fara a kan ala sɔn yafa bɛ Ala ye yafa tigi ye o don a tigi don an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka yafa u ma amin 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 ka Ala deli fɛn minnu ni Ala cɛ Ala ko o yafa ala sɔn ni fɛn minnu ni jɔnw cɛ Ala k'o t'aw ye ala sɔn nka nin ye taamasiyɛn ɲumanba ye a banna sabula Rasul sallallahu alaihi wa sallam salim ale b'a fɔ a ka kumaw bɛɛ la ko ni adamaden sara i ka baara bɛɛ bɛ tigɛ fo n'a kɛra baara dama dama de ye a ka ca nka hadisaw la u bɛ saba de fɔ ka caya ko den ɲuman i ye den min lamɔ ka ɲɛ den ɲuman in fana kɔnɔna la balima ɲuman bɛ a la teri ɲuman bɛ a la sigiɲɔgɔn ɲuman bɛ a la furucɛ ɲuman bɛ a la furumuso ɲuman bɛ a la i ni mɔgɔ minnu jɛra ni n'u ka jɛ kɛra Ala kama jɛ ye ko ni saya ye aw ɲɛ dogo ɲɔgɔn na olu minnu mana u kɔnɔna jɛya i ye ka dugawu k'i ye k'a hinɛ b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ o tɛ tigɛ fiyewu ko ani sarakati ɲuman sarakati min i y'a bɔ Ala kama ka mɔgɔw jigi tugu tant que mɔgɔw b'u k'u mago ɲɛ o la dugumakolo in sanfɛ ko o hinɛ b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko ani dɔnni min i ye mɔgɔw kalan na a mana kɛ dɔnni siya o siya ye tant que a bɛ adamadenw nafa e bɛ dɔ kalan o bɛ ka a yɛrɛ nafa n'a ye o bɛ ka maa wɛrɛ nafa n'a ye ko fo ka taa diɲɛ wuli sa o dɔnni o hinɛ bɛ e sɔrɔ kaburu kɔnɔ nin kɔrɔ ye jumɛn ye nin kɔrɔ de ye ko an k'an jija an ka kɛ ɲumankɛla ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sirifila du tɔgɔ la an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ denkɛ a Seyidu Sharif Ahmed Tidiane Haidara bisimila la kɛnɛ kɔnɔ ni kumakan sanumanw ye an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn
salo an faratɔ ɲɔgɔn na an y'a ɲini ala fɛ ko ala ka sɔn ka ɲinan yira na ala sɔnna ka ɲinan yira na an bɛ ala fo la ni ka ala barika da siga fana foyi t'a la salo an dɔw jɛra ka nin kɛnɛ nin sigi bi olu ti an cɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ olu la ala k'an yɛrɛ ɲini k'an ta dɔ kɔnɔ kɛnɛ sanuma nin an bɛna san saba bɔ an bɛ kɛnɛ sanuma nin an b'a sigi an mansaw ye k'a kɛ hinɛ ka ɲɛsin u ma ani silamɛ furu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba yɔrɔjan mɔgɔ ani yɔrɔ suru mɔgɔ ka jama bɛɛ lajɛlen kalifa ala ma fɛn min ma mɔgɔw natɔ sɔrɔ o kɔni u sigitɔ sɔrɔ ka kɛnɛ nin k'a kalifa ala la ala kɛnɛ sigira hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la o kɔfɛ an bɛ an ka sirifuw fo o kɔfɛ an karamɔgɔ Asidi Serifu Usumani Madani Hadara an b'a ɲini ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di an ma a bɛ fɛn min fɛ diɲɛ ani lahara ala k'o d'an ma a bɛ siran fɛn min ye diɲɛ ani lahara ala k'an n'a kisi ka bɔ o ma o kɔfɛ an ka jamana an b'a kalifa ala ma an ka jamana ala k'a basigi ala k'a bolo suma degun ani fitinɛ ani tɔɔrɔ b'a kɔnɔ ala k'a yɛlɛma ni k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'o k'a ka ala bonya kosɔn bidon bonya kosɔn sɔlala Muhammad an ka sirikɛ n'o ye Ahmad Tijani an b'a fɔ a ɲɛna k'a bisimila a n'a taama ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an karamɔgɔ ka kuma de don n'o ye Asidi Serifu Usumani Madani Hadara ye a k'an ka ɲuman kɛ a ko sini ka jan karamɔgɔ ka kuma n'i miira la waati bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ kuma kɔrɔ de ye i bolo waati bɛɛ lajɛlen n kɔntannen no ka se yɔrɔ min na bi ala ani kira de b'a dɔn mais kow kɛra ala ɲɛna ni musokɔrɔba in ani ni cɛkɔrɔba in u ɲana anw ma kosɛbɛ kosɛbɛ ne ni n dɔgɔnin ni n kɔrɔw o de y'an se bi ma n'an nana ka na hinɛ lase k'olu ye su in na an mana juru sara la dɛ min kan ka kɛ an nan'o de la o tɛmɛnen kɔfɛ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka Serifu fo a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen Serifu n buran tɛ n dɔgɔkɛ don a ye minɛ a kɔrɔ ye donc n b'a fo la n bɛ dugawu k'a ye ya Rabbi a ka ɲinifɛn ale de b'a dɔn ala k'a d'a ma a bɛ siran fɛn min ye ala k'a kisi a ma n bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo alhamdulilahi rabbil alamin sirifila du tɔgɔ la a balimamuso Seyida Makɔrɔba Hayidara Madamu Kulibali a kumana ni ka bonya kumaw fɔ an ka jɛ an k'o seera ɲɔgɔn fɛ ala de fo k'ala tanu k'ala barikada k'ala wale ɲuman dɔn ka sɔli kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan n'o ye Muhamadul Mustafa ye k'a ɲini ala fɛ ala ka nɛɛma ni kisi jidi a n'a sodenw kan n'a ka sahaba ɲumanw n y'aw fo ni silamɛya ka foli ye k'aw fo ni keleya ka foli n'o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen alhamdulillah sirifila bɛɛ tɔgɔ la ka bɔ ka fami Tarawele fo n'o ye Nasun balimaw ye an bɛ u fo k'u barikada ni kɛnɛ in kan yan an tɛ se ka fɔlɔ fiyewu ka Nasun fo ka sɔrɔ an y'a balimaw fo parce que Nasun mana nin kɛnɛ in kan y'a siri cogo cogo ni balima ninnu ma fara kan a tɛ kɛ an bɛ olu de fo k'u barikada kɔfɛ jama sanuma minnu nana welew jaabi ka na an ka kɛnɛ in bonya an bolo cɛw ni musow la sirifila ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ ye dɛmɛ kɛ nin ko in na k'i ka dɔrɔmɛ donna la an ka foli bɛ aw bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ ka hakilila ɲuman donna la an ka foli bɛ aw bɛɛ ye o kɔfɛ ka Nasun yɛrɛ fo a bɔra ka kuma min kɛ sisan aw bɛɛ y'a mɛn bon nin bɛ anw yɛrɛ la wasa kosɛbɛ nin bɛ an tɔw jigi sigi ni a ye
na sunga ko ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ ne kan ti a furulen ma ne kɔrɔkɛ ma ne kan t'o ma yani a ka furu ka don anw ka so anw n'a jɛra anw y'a ye juma kun ti fɔ a kɔ n'a taara juma la ni juma jiginna a kun bɛ kɛ cogoya min na du kɔnɔna la anw y'a ye olu ye kalan modèle min kɛ école sira kan k'i to o waati la ka tila ka ala ye ka ala minɛ k'i yɛrɛ sutura a mɔgɔw ka dɔgɔ kosɛbɛ mais depuis o wagati denmisɛnniya kɔnɔ an bɛ nasun dɔn fo ka taa se ala ka latigɛw ma ka furu an balimakɛ ma Cheikhama Tijani Hayidara o ye dɔ fara nasun ka sutura kan o ye dɔ fara a ka diinɛ kan dafalenya ala de ta ye mais ne hakili t'a la k'a fɔ anw ni mɔgɔmusow la ko dɔ ni nasun jɔra ɲɔgɔn na ka se niveau dɔ ma ne m'o ye sabali ani majigi fɛ vraiment an bɛ a fo k'a barika da mɔgɔ y'i yɛrɛ de mɔgɔ y'i yɛrɛ de n'i ɲɛna i ɲɛn'i yɛrɛ n'i tiɲɛna fana ye wa i y'a k'i yɛrɛ de la bɛɛ feere b'i kɔ o la ka aw fo ka aw barikada Sirifila bɛɛ tɔgɔ la ka dugawu kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ala ka hinɛw la ala ka yafa kɛ u ma ala k'u dayɔrɔw nɛɛma ala ka saya k'u ma lafiya ye ala k'an yɛrɛw ɲɛ ka an ta kɔnɔ ala k'a mɛn a ka saraka b'u ye ni kɔrɔba bi yan nɔ Mali Mali ka fara kalanden kuntigi kan n'o ye Alhaji Alifa Jalo ye olu nɛn de bɛ n da ka ci lase u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni kɛnɛ belebeleba in kan Alifa Jalo ani a jɛɲɔgɔn Mali kɔnɔ ani a kɔ kan su in na ka fara an karamɔgɔ kan Sherif Ahmad Tijani Hayidara ka na ale bisimila kɛnɛ kɔnɔna na a nakun ye dugawu min ye an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ye ka fara o kan k'a fɔ ko amina an b'a dɔn ala bɛ sɔn nin kɛnɛ in kɔnɔna na an ka karamɔgɔ caman bɛ yan nɔ i n'a fɔ modérateur yɛrɛ ye dɔw ɲɛfɔra wa fɛn o fɛn ma yan sɔrɔ a bɛɛ bɛ nin baara kelen de la an ka ilimami n'o ye Ibrahim Tarawele saraka bɔ wajili bɛ ale yɛrɛ ka da la su in na Imam Tahir ka fara Bala kan ani ba kɔfɛ n'o ye Fiturati karamɔgɔw bɛɛ an ye an wasa don olu bɛɛ la olu ka an jɔyɔrɔ fa o kɛnɛ kɔnɔna na su in na nin sanga kelen na Sherif Ibrahim Hayidara Iba ale bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ donc Jawara ni an ka karamɔgɔ dɔw bɛ kɛnɛ kɔnɔna na olu tɔw y'u wasa don anw na anw ka ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na an bɛ foli kɛ famille Tarawele la n'o ye Nasu ka famille ye kɔrɔ minnu bɔra ka kuma a baden minnu bɔra ka kuma ka foli kɛ u la bari mɔgɔ bisimila ko ɲuman a b'i kuma nɔgɔya i bolo ka ansardini mɔgɔw fo n'o ye comité Musa Bilentu ani sous-section commune D ka se section Rive Gauche Bamako a ka ja bureau national nin bɛɛ lajɛlen bolo bɛ nin ko in kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bisimilalen don nin kɛnɛ in kɔnɔna na o kɔfɛ ka invitew bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnma dugutigi ale y'an bisimila kɛnɛ kɔnɔna na k'a fɔ nin kɛnɛ in b'a ka dugu nɔrɔ ka dugawu kɛ Sirifikɛ ye ka dugawu ɲini ka bila a ɲɛ ani an ka ɲamakalaw an ka cɛkɔrɔba Sare ani a den minnu kumana ka fara kan ka bɛɛ lajɛlen fo an nisɔndiyalen don kalandenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Sherif Ahmad Tijani an karamɔgɔ ɲɛkɔrɔ su in na nin kɛnɛ in kɔnɔna na nin y'an ka waso kɛnɛ ye nin y'an ka kunnawolo kɛnɛ mɔgɔ kuma don tɛ kuma don bɛɛ nka n bɛ Nasu fo kɛrɛnkɛrɛn ma ba tɔgɔ ti bɔ a golo la a balimaw bɛɛ jɛ don nka anw ka se ka balimaw sɔrɔ olu ka anw minɛ an yɛrɛ ka se ka olu fana fo o sɔrɔla ale de la ka seereya a somɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka seereya a balimaw ɲɛkɔrɔ ka seereya a sigiɲɔgɔnw ɲɛkɔrɔ hadamaden t'i dafa mɔgɔ dafalen yɛrɛ tɛ yen nka mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ala y'olu sutura o ni mɔgɔ si tɛ jɛ k'i bɛ se ka lebu fɔ o la o mɔgɔw bɛ ala bolo ti ban fiyewu ala ka jɔn suturalen bɛ yen nɔ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i bɛ fiɲɛ fɔ u la
hali ti jugu sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ se ka nkalon da u la mɔgɔ bɛ se ka ban u la mais i b'a sɔrɔ la i sɔnnen do u ye i kɔnɔ ala ka ɲi nasu ka ɲi ala kira ka ɲi nasu ka ɲi sherifiw ka ɲi nasu ka ɲi. alhamdulillahi rabbil alamin. karamɔgɔ ka kalandenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ka sirifkɛ Isa Mahamani Sherif Haidara ale ye kumakan sanuma min fɔ an ka janko sira ɲɔgɔn fɛ. الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والذي جعل بيننا الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا والصلاة والسلام على أشرف وأمجد وأكرم خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قصتك ألفو على من كلين يرى لفلان تالا على من يفولوي ni laban ta ka masaya la ka kisi nɛɛma ɲini ale ala in bolo a k'o kɛ alakiraba kan n'o ye muhamadu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ani kira sodenkɛ sanu ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛ ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka ne ni aw ye o la tɛmɛnen kɔ kɛnɛ in kan ka bɛɛ fo silamɛya ka folikan ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ala k'an n'a hamaw dilan ala k'an sago d'an ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'aw ye ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala kan'an dɛsɛ an ka jamana n'o ye mali ye ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ dekun minnu b'a kɔnɔ ala ka wuli kan bɛn cɛ bɛn fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ faso kɔnɔ a n'a kɔ ka yarabi ala k'o sabati ala kɛra hɔrɔma ye salla muhammadin wa alihi alhamdulillah bi an bɛ kɛnɛ min kan hinɛ ɲini ala fɛ ka kɛ a ka jɔn kan minnu ye an kɔn ka bɛn hinɛ kalo fana ma ni o ye sunkalo ye n'o de wele shaharu ummatu muhammad n'o ye alakira mantonw ka kalo ye an bɛ o de la ala ka hinɛw bɛ nin kalo in na n'o kɛrɛnkɛrɛnna ka kɛ hinɛ ɲini ye ala ka jɔnw ye minnu ye an kɔn a ka hinɛ na an b'o de jigi an b'a dɔn a hinɛ bɛ a seyɔrɔ sɔrɔ ka kɔn doni ye kuma na an bɛ bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan minnu farala nin kɛnɛ in a seereyabagaw kan an b'u fo an ka ɲamakalaw bɛ kɛnɛ kan an b'u fo dugu fana kɔnɔ yan ka an bisimila dugu ɲɛmɔgɔw an b'u fo sira bɛ ala bolo o kɔfɛ maa o maa ye i sen sen kɛnɛ in kan an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka sharifekɛ bɛ yan ni o de ye sharif yahya haidara an b'a fo bɛɛ b'a dɔn jɔda min b'ale la cɛsiri min b'a la sejidi sharif usman madan haidara a kanu yirali la mɛ kuma caman mɔgɔw bɛ ale de ye mɔgɔ caman bɛ ale de dɔn karamɔgɔ kanu na nka kuma dɔ la n'i bɔra yan ka se u faso labila ka a baw ye k'a ka denbaya tɔw ye i b'a dɔn ko a ma fɔlɔ ale la wa o dama tɛ a balima minnu bɛ yen yasigi la yan ani minnu bɛ bila yen ka se fo a dɔgɔmusow ma i b'a ye ko an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn dɔn nin sira in de kan n'o ye ala ko sira ye alhamdulillah an b'a fo nin kɛnɛ in kan san o san
ale de bɛ kuma ka fɛnw lakala an ye kuma dɔn anw yɛrɛ tun tɛ minnu dɔn sigi ninnu cogo la ani ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya la ni sira in kan o la alhamdulillah ale yɛrɛ a dɔgɔw an ye olu ni nasu ninnu dɔn ɲɔgɔn fɛ du in sera bɔli la karamɔgɔ a ka du ka k'a fɛ k'a kanu an ye o dɔw sira in de kan mɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ kɛnɛ in a labɛnbagaw de fo an b'a daminɛ u ka dutigi la min bɛ bi n'o de ye Mohamed Tarawele ani ka fara a dɔgɔ tɔw bɛɛ kan u ka ŋaniya ɲuman in na o mansaw ye nin ye barika sɔrɔ yɔrɔ dɔ ye a balimakɛ ni o de ye Ibama Hussein ale bɔra ka dakuruya minnu fɔ o sira in kan hali n'a danna o ma o bɛ wasa kɛ adamaden sababu de bɛ ɲɛnamaya la ala ye mɔgɔw sababu don ɲɔgɔn na o kɔrɔ ye ka diɲɛlabɔ sababu ye minnu ye ni ɲinana olu kɔ i mago sara i mago sara nka k'a fɔ i ɲɛ b'u la o dama tɛ mansaw ka hakɛ dɔ ye den kan ni u t'i ɲɛ kɔrɔ ka dugawu sama o ma o diyagoyalen don i kan nka a maa ka dɔgɔ a ka ca la an ka nin waati ninnu na ko o ni mansaw ɲɛ dogolen ye ko hakili bɛ jigin mansa kan o mɔgɔw ka dɔgɔ mɛ an filɛ o kɛnɛ belebeleba dɔ de kan i tɛ se ka foyi kɛ i mansa ye min ka bon a bolo nin waati in na ka tɛmɛ nin kan o foyi tɛ yen jɔn bɛ se ka min kɛ a mansa taalen ye ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna bɔ ala wele kɛnɛ ala barikada kɛnɛ jango k'a sigi ka karamɔgɔw wele ka laseli kɛ mɔgɔw ye an karamɔgɔ tun bɛ ka kuma yan ni o ye Gawusu Kiyasu Jara ale de ye laseli kɛ a ye minnu kɛ bɛɛ bɔra k'a mɛn kalan minnu bɛ sɔrɔ nin kɔnɔ ne ni e bolo ni an bɛ o yɛlɛma don an yɛrɛ la ani k'o ɲumanw ta k'o bila an yɛrɛ la o kɛnɛ in nafa si tɛ yen diɲɛ kɔnɔ i bɛ se ka min se i mansa ma ka o ɲɔgɔnna bɔ an bɛ denw fo u k'o baara la nka taaba ninnu dama tɛ la mansa tɔw bɛ yen o bɛɛ hami bɛ nin kɔnɔ ka dugawu kɛ u ye o dama tɛ silamɛsiw bɛɛ yen ka dugawu kɛ kɛnɛ in sigi bɛ o de kama o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ se o ma ala ka hinɛ se o ma minnu kofɔra a dɔnbagaw kumana u kan ni o ye Nasu ka cɛkɔrɔba a n'a ka musokɔrɔba minnu b'u dɔn o kumana o kan o la n dɔgɔmuso bɔra k'a fɔ n'o ye Seyida Makɔrɔba Hayidara ye ko mɔgɔ ye i yɛrɛ de ye wa siga tɛ nin kuma in na adamaden ye i yɛrɛ ye balo la balo kɔfɛ mɔgɔ ye i yɛrɛ ye n'i ye min dan i yɛrɛ ye o de bɛ falen i ka danta i b'o dama de sɔrɔ i ka sɔrɔ t'a la ne tɛ mansa ninnu dɔn ne t'u dɔn ma deli ka fa in yɛrɛ ye mɛ n ye ba in ye tuma min o y'a sɔrɔ Nasu an b'a fɔ a bɛ karamɔgɔ nɔfɛ o taama sira kan n'o ye u ka ekɔliden gurupu minnu tun bɛ yen ni u ye u ka tɔn sigi ekɔliden musoman minnu n'u bɛ Jamiyatu Ansarul Islami la n'u farala ɲɔgɔn kan o sira in kama fo ka taa se musokɔrɔba in yɛrɛ nayali ma an yɛrɛ janaja in kɛnɛ kan an bɛ se k'a fɔ furu yɛrɛ bɛ kɛ tuma min o bɛnna musokɔrɔba in nayali ma o kɔrɔ ne t'ale fɛnɛ dɔn jɛ dɔɔnin na nka adamaden bɛ dɔn tuma dɔ la i ka sɔrɔtaw la i denw b'i lakale k'a fɔ mansaw tun ye jɔn ye anw tɛna kuma janya bɛɛ kumana Nasu de kan k'a ka bonyaw fɔ k'a ka karamaw fɔ tiɲɛ don anw y'a furu ɲɔgɔn ye nka anw bɛ se ka min fɔ a bɛ maa furu ɲɔgɔn bɔ a bɛ maa furu ɲɔgɔn bɔ a bɛ maa furu ɲɔgɔn bɔ
ne bɛ se ka min fɔ o y'o ye nin kɛnɛ in kan yan a somɔgɔw fana bɛ maaburaw bɔ a somɔgɔw fana bɛ maaburaw bɔ ani u jɛra ka se bi ma an ye min ye u la an bolo fara u la hadamaden furu ye jigiya de ye furu ɲɔgɔn dama tɛ la u ka du bɛ fɛnba de fɔ o la jigiya ye du de ye jigiya ye du ye an bɛ Tarawelela fo an bɛ Tarawelela fo o la anw tɛna sama ka jɔ nasuko kan la nka an b'a fɔ u y'a kɛrɛnkɛrɛn nin waati min na nin y'a waati ye an filɛ kalo min na kalo belebeleba don n'o ye sunkalo ye kalankɛyɔrɔw de don o de la mɔgɔ caman bɛ sun min yɛrɛ ye n'o a jawhariw ye fɛn minnu bɛ ye kɛnɛ kan ni o de ye n ka dumuni to yen n ka ji to yen maa caman bɛ min ye la sunkalo in nafa ka bon tuma dɔ la kala min bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ji to ni dumuni toli ye fitinin de ye o la Sidna Ali a ka kumakan dɔ bɛ yen ko laysa siyam min at-ta'am wash-shirab ولكن الصيام من الكذب والباطل واللغو الله أكبر ako sun n'i y'a mɛn sunkalo filɛ nin ye an ka sun ko sun tɛ yɛrɛmina yɛrɛ ye ka bɔ ji ni dumuni ma la ko sun ye mun ye ko yɛrɛminɛ ko ka bɔ nkalon tigɛli ma dalanɛ sun ye mun ye ka bɔ walejuguw kɛli ma albatil fɛn o fɛn ye haramu ye yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma wallahi ani batara ko ko nin de ye sun ye o la tuma caman an bɛ min ye kɛnɛ kan ji ni dumuni wa sunkalo bɛ don ka ban min bɛ an kɔnɔ ji ni dumuni de b'i ye mɛ ka sɔrɔ ji ni dumuni ye fitinin de ye a la fitinin dama sabu n y'a fɔ n ka kuma la ka kɔrɔ ni ɲinana e bɛ ka ji ni dumuni min ye ni ɲinana ka ji min sun tiɲɛna wa ayi sun ma tiɲɛ ni ɲinana ka dumuni kɛ sun tiɲɛna wa ayi sun ma tiɲɛ kira ko di ko ni aw dɔ la kelen ɲinana ka dumuni kɛ walima ka ji min ko ala de y'i min ala de y'i dumuni wa o de don nka mazahabu dɔw la i n'a fɔ an caman bɛ min ka mazhab malikiya ale ko n'a tile kelen tɛmɛna a sara i yɛrɛ ka lafiya kama a banna nka n'o tɛ ɲinana ka jifilen fa k'a min i bɛ sun na mɛ ɲininkali min bɛ tugu nin na ni i sɔnna ka nkalon tigɛ sun bɛ di ni maa o maa ye nkalon tigɛ k'i to sun na sun tiɲɛna wa o ka jugu yɛrɛ k'i tugu ka jifilen fa tile fɛ k'a min sun tiɲɛna nka i b'a kafaara bɔ ka sun juru sara e ma miskina 60 dumunini walima jɔnkan hɔrɔnyali walima sunkalo kalo 2 suni mutatabi'aini ka kalo 2 sun ka tugu ɲɔgɔn na i b'a sara nka ni maa min ye nkalon tigɛ k'i b'a sara wa ayi sunko de banna pewu pewu nafa tɛ bilen dɛ i b'a kɔlɔlɔ de kɔnɔ saracogo t'a la ni maa min ye maa kɔrɔ fɔ sunko banna pewu juru tɛ sara yɛrɛ kɔlɔlɔ de b'i kɔnɔ ni maa min n'i ye namimaya kɛ ka maa fila bila ɲɔgɔn na sun tiɲɛna pewu ni maa min ye cɛ lajɛ ni nege ye walima ka muso lajɛ ni nege ye a nazaru bi shahawa sun tiɲɛna pewu waati sara n'i ye sun lajɛ ko tuma a dabɔra mun kama
yɔrɔ min nɔgɔ tɛ bilen k'o bila e la kɔngɔ tɛ bilen k'o bila e la sabu a filɛ nin ye n'i ye nin lajɛ ni kuranɛ yɛrɛ la ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun kɔrɔ ja kun yɛrɛ min bɛ sun na sun nafa a kun o de ye jogo ladonni ye o de ye ala ɲɛsiranɲɛ ye n'o tɛ i b'i miiri o tuma n'i ye ji tigɛ mɔgɔ la a bɛ siran ala ɲɛ wa n'i ye maa min bali dumuni na o b'a siran ala ɲɛ wa la n'i ye dumuni tigɛ mɔgɔ la k'a bila tile 3 i tɛ dumuni d'a ma i tɛ ji d'a ma o bɛ na ni ala ɲɛsiranɲɛ ye wa ja ji tɛ dumuni ko yɛrɛ tɛ sun kun ko don o de la Seydina Ali ka nin kuma in a ko sun tɛ ji ni dumuni toli ye ko sun ye nkalon ni haramu ni batara ko bɛɛ toli ye k'o de ye sun ye o de la karamɔgɔ ko ten ko ni kalo kelen kɛla ka entraînement kɛ o la a sɛbɛkɛla fɛ min bɛ ka entraîner yɛrɛ siga foyi t'a la o bɛ se ka san kalo tɔ baara kɛ sabu a labɛnna mais ne ka sunkalo kɛra ji ni dumuni de toli ye o la n'o tɛmɛna labɛn minnu kan ka k'a la ne ma o sɔrɔ o la ni sunkalo banna ne ka labɛn wɛrɛ kɛ o tɛna bilen sabu o de ye kɛnɛkanko ye o de la sunkalo bi ba tuma min o y'a sɔrɔ minnu bɛ tiɲɛli min na o labɛnw labɛnna o bolo an ka o baara daminɛ sun nafa ma sɔrɔ kira ka sahaba dɔ bɛ yen Jabir bin Abdullah a b'o de fɔ a ka kumakan na ko iza sumta fal yasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka min al-kazbi wal maharimi a ko ni suna a ko fal yasum sam'uka i tulo lamɛnni i bɛ min lamɛn k'o ka sun i fɛ kadi i tulo in don haramu kɔrɔ bilen ni suna fal yasum basaruka ko i ka filɛli o ka sun kana haramu lajɛ ko ni suna fal yasum lisanu ko i nɛ ka sun ka bɔ nkalon tigɛli ma ka bɔ mɔgɔw kɔrɔfɔli ma o kɔrɔ sun ni nafa b'a la nin de don n'o tɛ ji ye mun ye ka minɔgɔ gan i yɛrɛ la walima dumuni to yen kɔngɔ o kɔrɔ dekun de b'i ye sun na a baara yɛrɛ kɛnɛkanda la mɛ n'i ye kuranɛ lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'a n'o cɛ ka jan ala b'a f'i ye shahru ramadan allazi unzila fihi alquran هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه لا أكبر أتقيا ko sun mako bɛ min na n bɛna se o de ma a ko sun sunkalo ye kalo ye a ye kuranɛ jigin kalo min na hudan linnasi ka kɛ kanda ye mɔgɔ ye wa bayyinatin min al-huda ani walawalali kanda saraka wal furqan ani faravasiyali ko ni maa min seereyara kalo kan k'o tigi ka sun a ko nka ni mɔgɔ min ye banabaatɔ ye kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra nka ni bana min na walima i bɛ taama na k'o k'a to don wɛrɛ la kɛnɛya b'a bolo don min walima a tɛ taama na don min a k'a ka sun sara a sɔrɔla ka mun fɔ ko yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikum usra a ko ne ala a ye ji to ye dumuni to ye k'a fɔ min kɛ gɛlɛya ɲini a ye k'o tɛ ko mun don ne ala bɛ ka nɔgɔma de ɲini ni a ye ko an ka ji to ye an ka dumuni to ye ala ye nɔgɔma ye wa ahɔ nɔgɔma bɛ yen sabu n'ala bɛ fɛ k'an jɛ dumuni ni ji la a b'o kɛ cogo dɔn fɛn o fɛn bɛ yen i bɛ ji o ji min maa si t'a porodi kalan t'o la foyi t'o la ala ka ji jigin ta ye o dama de ye min ta ye wa min bɛ falen o bɛ ala ka se dama de kɔnɔ o kɔrɔ n'a mago bɛ an kɔngɔ na an min nɔgɔli la o ka nɔgɔ a ma nka ko la an ka mun kɛ ka bɔ fɛn dɔw kalama nka waati cogo kama anw bɛ surunya kuma la ka yira nin baara in a labɛnna ka bɛn kalo min ma nin ye a labɛn kalo ye hinɛ
a se waati do hinɛ ɲinibaw ma ni kalo in na an balimamuso ye min seereya ni o ye a ye sogokan min kɛ k'a fɔ denw ka wuli ka jɔ masa ninnu na nin ye ko kura de ye mɛ ka kɔniya an bɛ min seereya u la o de ye masa ninnu kaburu o ma ɲinɛ a kɔ la ne b'o seereya muso fɛ a balimaw fɛ a waati ka dɔgɔ k'a fɔ sanga dɔ bɛ tɛmɛ u tɛ ba ninnu ani fa ninnu kaburu la ka ziyara kɛ u la ka dugawu don u ye a waati ka dɔgɔ dɛ tuma bɛɛ ne muso yɛrɛ bɛ sira min ɲini ne fɛ n bɛ bɔ nasu bɛ bɔli min ɲini ne fɛ o de ye n bɛ fɛ ka taa ɲɛ da masaw kaburu kan a ka bɔli min ɲini ni ne yɛrɛ fɛ k'o bɛ taa ni n ka segin o y'o dama ye n bɛ taa ɲɛ da masa ninnu dayɔrɔ kan an y'o de ye masa ninnu dayɔrɔ olu de kelen don k'a labɛn ka taamasiyɛn bila a la waati u bɛ t'u ɲɛ da u ka ye ne de ye barika ye a ye janto nin na o de la Ibrahim bin Adham tuma min na basirakaw y'a fɔ u bɛ ka Ala wele ko Ala tɛ k'u jaabi a ko dusukun sara ka bɔ koɲatan min ma nin y'a taanan ye a ko dafantum amwatakum wa nasitum anhum riwaya dɔ bɛ yen walam ta'tabiru bihim o fana ye dɔ ye a ko a ka su don a ɲinɛ n'o kɔ a y'a ka su don a ma miiri u la dafantum amwatakum ne fɛnba de masa min n'o kɛra i ka diɲɛ labɔ sababu ye e taara da dayɔrɔ la o kɛra i taalen i kun fɛ i n'a fɔ caman bɛ cogo min miiri t'e la k'a fɔ don dɔ la n kana dugawu sama masa dalen ma a ko aw dusukun tɛ sa ka bɔ nin koɲɛ ninnu kɔ fiyewu k'a bɛ Ala wele ko dɔ la k'a b'o jaabi a ye o tɛ kɛ o la k'a fɔ masa ninnu ɲinan kana k'u kɔ ziyara ka sigi o tɔgɔ la bon jango nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna nin ye barika ye i yɛrɛ ye o de dɔ seereyara k'a fɔ nin kɛnɛ in sigilen ni ba ye a sogo da o dɔ la kana fɔ kɛnɛ min sigira a hinɛ dafalen bɛ ka an sɔrɔ wa anw yɛrɛ ma siga o la depuis an ka sigi fɔlɔ la an y'o de fɔ n ko kira ko n'i taara i ka koɲa bɛɛ tigɛra fo fɛn saba a sabanan an filɛ o de la sabanan ni o de ye alwaladu salih ko den ɲuman yad'u lahu den min bɛ dugawu kɛ a masa taalen ko Ala b'o dafalen se mɔgɔw man ka ɲinɛ nin kɔ a ye dugawu kɛ masa ninnu ye wa an b'a dɔn a dafalen b'o sɔrɔ Ala ka hinɛ ta ba ninnu na Ala ka yafa k'u ye Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma Ala k'u fara mɔgɔtɔ jɔnw kan ka ɲini Ala fɛ saya bɛ an yɛrɛ kelen kelen sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ an ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Ala m'o kɛra labanko ɲuman Ala k'o di an ma Ala k'o kɛ ka Alaya kama ni Ala kɛra hɔrɔma ye sɔlala Muhammadin wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin kɛnɛtigi an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ denkɛ a Seyidu Sharif Ahmad Tidiane Haidara a ye bonya kumaw fɔ ni ka an su ka kɛ baara ɲuman ba kan jango an bɛ sunkalo min kɔnɔna la ni ka an waju kɛnɛ in yɛrɛ sigili kunna an ka jɛ an k'o seera ɲɔgɔn fɛ an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la ka fɔ ni an ye Musa Bilentu la ka sanga ni an ka cɛkɔrɔba sanuma ni musokɔrɔba sanuma Haidara Nasun Tarawele ale somɔgɔw balimaw ni a jɛɲɔgɔnw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka laseli kɛnɛba min sigi Jamiyatan Saradini ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔ min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn Ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra Ala ka hinɛ se dabaw ma ka barika don kɛnɛ sigibaw la foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma an fana karamɔgɔ a Seyidu Sharif Usman Mara Haidara k'Ala ka n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum Ala ka tanga kɔnɔ. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba